Bi an y'a kanu ka kunnafoni min di aw ma o ye aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama debi sɔgɔma fo sisan fɛn min ye kɔnbako kuma kɔni cayalen don kɛlɛliko kuma cayalen don kuma cayara kosɛbɛ fɛn min an ka finitigilakaw ye olu fana ye dantigɛli dɔ kɛ su in na an ka jabaraniso kan an ka finitigilakaw ka jabala min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko diripa n'o ye kunnafoni di yɔrɔ ye olu fana ye dantigɛli kɛ su in na ka sanga ni jumɛn o ye wulikajɔ minnu bɛ sen na an ka finitigilakaw fɛ nin waati na. Conseil de sécurité des Nations Unies, en réponse à la demande de retrait sans délai de l'aménagement formulée par le gouvernement de la transition du Mali le 16 juin 2023, a décidé par la résolution 2690-2023 de mettre fin au mandat de la mission multidimensionnelle intégrée des Nations Unies pour la stabilisation au Mali à compter du 30 juin 2023. A ko fɛn min ye diɲɛ seleke naani tɔnba ye n'o ye Nations Unies olu ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ n'o ye Conseil de sécurité ka sanga ni Mali jamana ka laɲini ye ni o ye MINUSMA ka taa ka bɔ an ka jamana kan sans délai ko Conseil de sécurité Nations Unies tɔgɔ la olu fana ye bɛnkan dɔ ta o bɛnkan ko cogo di ko fɛn min ye MINUSMA ye ko olu k'u ka minɛnw cɛ ka bɔ Mali la. Le processus de retrait de l'aménagement entamé depuis le 1er juillet 2023. A ko fɛn min MINUSMA ka tagali ka bɔ Mali la o tagali min ni o baaraw daminɛna kabi juillet kalo tile fɔlɔ san 2023 se poursuit et prendra fin le 31 décembre 2023. A ko o ko kɔni bɛ sen na wa a bɛna to sen na fo ka taga se décembre kalo tile 31 ma san 2023. Dans le cadre de ce retrait, le gouvernement de la transition, attaché à la souveraineté et à l'intégrité territoriale du Mali, a entamé le processus d'occupation des emprises jadis utilisées par la MINUSMA. Ko hukum kɔnɔna la ko fɛn min ye Mali gouvernement min ni a janbɛ jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya la gouvernement min ni a janbɛ fana k'a fɔ ko jamana dugukolo fan 14 bɛɛ lajɛlen ka to a ka mara kɔnɔna la o ko jamana a ye baara daminɛ baara ye jumɛn walasa MINUSMA kun bɛ sigilen don yɔrɔ minnu na jamana finitigilakaw bɛ se ka t'u sigi o kan kɔnɔ cogo min na ka population ka olu sécuriser ka jamana ko sécuriser jamanadenw n'u bololafɛnw k'o bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi. Ainsi, dans la première phase de ce processus, les forces armées maliennes ont occupé successivement les emprises de Ogosago, Ber, Bundam et Menaka. Ko hukum de kɔnɔna la ko fɛn min ye nin baara in a kun fɔlɔ ko fɛn bɛ jamana finitigilakaw ye olu kɔni wulila ka t'u sigi MINUSMA ka jabala minnu kun bɛ yen ni o ye Ogosago ye Ber, Gundam ani Menaka kun fɔlɔ la olu baaraw kɛra jamana fɛ. Ce processus d'occupation irréversible. Ko fɛn min ye nin baara min daminɛlen filɛ nin ni o ye MINUSMA bɛna bɔ kan minnu kɔnɔ armée malienne ka taga a kan kɔnɔ ka taga sigi a kan kɔnɔ ka jamanadenw kɔlɔsi ani k'u bolofɛnw kɔlɔsi ko wulikajɔ min daminɛna ko jɔcogo tɛ o la ni Ala yɛrɛ ka latigɛ tɛ. Kuma kɔrɔ ye jumɛn mɔgɔ ka mankan ci tɛna bali mɔgɔ ka bagabagali tɛna bali mɔgɔ ka marifa ci tɛna bali kuma lasuruma ye jumɛn ko olu ka mankan ci o tɛ dɔgɔjɔ bali wa ko in bɛna to sen na jɔcogo t'a la. Les terres maliennes qui s'inscrit dans le cadre de l'unité du Mali se poursuit et se poursuivra en dépit de l'opposition vaine de certains de ses fils égarés. Ko nin baara bɛna to sen na baara min dabɔkun ye ka Mali bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye ka Mali ka kelenya sabati nin baara in bɛna to sen na hali n'a sɔrɔ ni jamanaden tununnen dɔw bɛ yen jamanaden fililen dɔw bɛ yen minnu bɛ ka wulikajɔ bɛɛ kɛ wulikajɔ min nafa t'a la k'a fɔ k'u bɛ nin baara in bali olu ka wulikajɔ nafa tan tɛna armée bali ka taa sigi a ka kan bɛɛ kɔnɔ kelen kelen. C'est au cours de la mise en œuvre de la deuxième phase de ce processus d'occupation que les forces armées maliennes ont, ce mardi 3 octobre 2023, ko fɛn min ye nin baara in nin wulikajɔ in a kun filanan hukumu kɔnɔna la ko o de kɛra sababu ye o de y'a to Mali finitigilakaw
ni bi tarata ni obi be octobre kalo clé sabama min kara anga to lame vivement repousser 3 attaques des groupes terroristes contre nos unités. Oh, ko o wuliga jɔ min daminɛna n'o ye kun filanan ye bi tarata don octobre kalo clé saba ko an ka fintigilakaw o wulikajɔ kɔnɔna la ko bɔnbanci walo terorisiw ye bingani wale saba ta k'a fɔ k'u bɛna kɛ k'an ka fintigilakaw sɛgɛrɛ an ka fintigilakaw kɔni ye wulikajɔ kɛ bɔnbanci ninnu u ka nin bingani saba k'a bɛɛ lajɛlen mabɔ an na k'a bɛɛ lajɛlen kunbɛ cogo min na ni a ka kan wa ka tila ka tiɲɛni don bɔnbanciw kun. L'engin explosif improvisé entre Tombouctou et Ber. A fɔlɔfɔlɔ kɛra jumɛn k'u taara mugujugu don dugumakolo jukɔrɔ o mugujugu min walasa an ka jamana an ka fintigilakaw tɛmɛtɔ la Tombouctou ni Ber cɛ walasa u ka yɛlɛ olu kan fɛn min an ka fintigilakaw ye u sera ka u wulikajɔ k'o bali. 2 attaques aux engins explosifs improvisés entre Gao et Anefis. Ko Gao ni Anefis fana cɛ u ye ɲɔgɔn fila fana kɛ yen wa ataki ɲɔgɔn fila fana kɛ yen fɛn min an ka fintigilakaw ye u ye tiɲɛni dɔw kun ka tila k'u gɛn. Et une autre attaque entre Gomakura et Nampala. Ko fɛn min ye Gomakura ni Nampala fana ni ɲɔgɔn cɛ u ye ni ataki ɲɔgɔn kelen fana kɛ yen nka an ka fintigilakaw y'u gɛn ka tila ka tiɲɛni dɔw kun. Dans la même veine, des postes FAMA qui ont fait l'objet de réorganisation du dispositif. Ko o sira kelen kan fɛn min an ka fintigilakaw ka sigiyɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ yen nɔ ni fintigi ɲɛmɔgɔw n'o an ka jamana yɛrɛ y'a kanu olu sigilen don cogo min na ka yɛlɛma dɔ don a ko la. Afin de réduire la capacité de mobilité des groupes armés terroristes. Walasa ka yɛlɛma don an ka fintigilakaw ka nin kan ninnu sigicogo la walasa fɛn min ye tiɲɛnikɛlaw ye u ka taa ni ka segin fanga bɛ se ka dɔgɔya cogo min na. Ont été pris pour cible pour des raisons de propagande sur les réseaux sociaux. Ko o kan minnu ni olu baaraw bɛ sen na ko fɛn min ye terorisiw ye bingani wale ta ka olu sɛgɛrɛ walasa u bɛ se k'u jaw ta cogo min na ka taa kɛ ka kunnafoniya jugu cari ka u yɛrɛ manja k'u yɛrɛ kɛ cɛw ye ka an ka armée tɔgɔ goya u y'o baara ninnu ta walasa u bɛ nin jaw ninnu ta k'o kɛ o ye cogo min na. Le chef d'état-major général des armées invite par conséquent les populations des zones concernées et l'ensemble de la population malienne à garder tout leur calme et les rassure que toutes les dispositions sont prises pour les protéger contre toute agression. Ko fɛn min an ka chef d'état-major général n'o y'an ka fintigilakaw ka ɲɛmɔgɔba ye ko mɔgɔ minnu bɛ nin sigiyɔrɔ ninnu na ani jamanaden bɛɛ lajɛlen k'u bɛ bɛɛ hakili sigi u b'a ɲini bɛɛ fana fɛ bɛɛ ka to hakili sigi ni basigi kɔnɔna la ko wulikajɔ fɛn o fɛn de kan ka kɛ walasa mɔgɔ bɛ se ka lakana jamanadenw bɛ se ka lakana ni sigida mɔgɔ bɛ se ka lakana fɛn min an ka fintigilakaw ye u b'o kɛ a dafalen na kelen tɛ a jɛ. N bɔra ka yɔrɔ min fɔ aw ye sisan ni o ye a ko an ka fintigilakaw ka sigida minnu bɛ yen nɔ ni u bɛ ka yɛlɛma don a yɔrɔ la walasa tiɲɛnikɛlaw ka taa ni ka segin bɛ se ka dɔgɔya cogo min na ko fɛn min ye terorisiw ye u ye bingani wale ta k'olu sɛgɛrɛ walasa ka o jaw n'o fɛnw ta k'a fɔ k'u bɛ taga an ka tɔgɔ tiɲɛ ni a ye n bɛna aw bɛɛ bila baara dɔ la walasa a k'a dɔn k'a fɔ ko nin kuma ye tiɲɛ ko terorisiw bɛ propagande de la wa ko aw ɲɛ bɛ ja caman na jakɔrɔw olu caman bɛ a la ataki min kɛra Lere aw y'a ye waati min an ka fintigilakaw segira kɔfɛ dɔɔni walasa ka terorisiw nɛgɛ k'u mabɔ dugu la o waati kɔnɔna la terorisiw ye 30 secondes ɲɔgɔn dɔ u y'o yɔrɔnin filmé aw yɛrɛ ye k'o to filmé la ensuite bɔmu jiginn'u kan ka u bila yɔrɔ wɛrɛ la o 30 secondes min n'i y'o sɔrɔ k'o yɔrɔnin min filmé u taara Bulkesi attaque min kɛra Bulkesi 2019 ni o kɛra septembre kalo tile 28 san 2019 o san 2019 video kɔrɔ dɔw y'o ta ka n'o fara nin 30 secondes kan ensuite kɛlɛ dɔ kɛra terroriste groupe fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye JINIM ani EIGS a kɛra Menaka mara la o kɛra 2022 ban waati ka taga fɔ 2023 kɔnɔna la o kɛlɛ min fana kɛra terroriste yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u ye ɲɔgɔn ka prisonnier minnu minɛ u ye kasoladen minnu minɛ terroriste yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ parce que a b'a dɔn ni terroriste fana yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ n'u bɛ taa kɛlɛ la u bɛ tenue ni fɛnw don u y'o fana video dɔ ta ka n'o fara nin video kunkurunin kan k'a saba fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ videoba kelen ka t'o yira k'a kɛ n'a fɔ u ye se kɛ an ka sɔrɔdasiw la a bɛɛ bɛ se ka taga YouTube kan n ye nin video fɛn fɛn fɔ a b'a bɛɛ sɔrɔ yen. Notre vaillante armée
vos dignes fils se battront jusqu'au dernier souffle pour défendre l'intégrité de notre chère patrie. Wa ko aka dɔn aw den minnu bɛ n'o ye sɔrɔsiw ye, aw muso minnu bɛ n'o ye sɔrɔsiw ye, aw cɛ minnu bɛ n'o ye sɔrɔsiw ye, aw balima minnu bɛ n'o ye sɔrɔsiw ye, jamanadenw k'a dɔn ani sigida mɔgɔw k'a dɔn, a ka o denw n'a ka o balimaw n'o ye sɔrɔsiw ye, u b'u kɛlɛ kɛ fo ka taga fɔ ko min kɛra walasa k'aw lakana, walasa ka sebagaya sɔrɔ, walasa ka dankari jugu la, a k'a sigi ni o ye. Fintigilakaw se o se b'u ye u b'a bɛɛ kɛ walasa ka ɲɛmɔgɔ sɔrɔ nin ko la cogo min na. Qui est un et indivisible. Ces jeunes soldats qui ont tout abandonné pour se sacrifier pour nous, pour notre patrie, ont besoin de votre confiance, de votre soutien indéfectible afin de mener ce combat pour la paix et l'unité du Mali. Unis, nous vaincrons. Ko ni sɔrɔsi denmisɛnnin minnu bɛ terrain kan nin waati min na, ni sɔrɔsi denmisɛnnin minnu y'u ka denbaya to yen, ni sɔrɔsi denmisɛnnin minnu y'u ka denbaya to yen, k'u denw to yen, k'u musow to yen, k'u faw to yen, k'u ka sigidaw to yen ka taa terrain kan, u mago bɛ aw ka dɛmɛ la, u mago bɛ aw ka wulikajɔ la, walasa jamana kelenya u kɛlɛ kɛ cogo min na ka jamana ka kelenya segin a ma, ka jamana ka bonya segin a ma, ka jamana ka karama segin a ma. O ma e kan ka dɔn bi armée mago b'i la, ne fana kan ka dɔn k'a fɔ ko armée mago bɛ na. Ni ne kɛra laseli ye min kɛra an ka jabaramuso la su in na, assalamu alaikum.